Cherifla jakan filɛbagaw an b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ ala ka jɔ sabati ka wuruki ka banban ka taama an bɛ an ka nko ka laseli kɛnɛ kan min bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun nin tuma ninnu na an y'a fɔ aw ye dɔgɔkun ani an bɔra tɛmɛnen na ka na dɔgɔkun wɛrɛ la a bɛ fɔ tɛmɛnen ma ko senkunɲɔgɔn an bɛ min na bi an b'a fɔ o ma sisan ni bi kunɲɔgɔn bɛ wele sisan ko bi kunɲɔgɔn nka ni an sera bi kunɲɔgɔn na min tɛmɛna an b'a fɔ o ma ko senkunɲɔgɔn an y'a fɔ sisan ko dɔgɔkun kɔnɔ ni tuma ninnu na tuma de ye ɛri ye bamanankan na sabu an b'a fɔ ko nɛgɛ kaɲa o y'a forobafili ye sabu hali ni ne nana ka na fɔ e kɔ yan kununko ni n y'a f'i ye bi i b'a fɔ ko n fɔr'i kɔ kununko tuma jumɛn o kɔrɔ de ye ko tuma ye ɛri de ka a caman b'a fɔ ka tugu ɲɔgɔn na sa ɛri de bɛ na k'o la ko tumaren tumaren fɔlɔ tumaren filanan tumaren sabanan donc fo ka taa se tumaren mugani naaninan ma o tuma an bɛ o tuma dɔ de kɛnɛ kan bi an b'a fɔ aw ma ko ma ka jɔ sabati ka wuruki ka banban ka taama nko ka laseli an bɛ an ka nko karamɔgɔw de wele u kana kuma dɔnniyaw kan u kana ɲɛfɔliw kɛ walasa dɔnniya bɛ se ka jidi farafinna ani ka farafinw su ka kɛ nko kalan in kan sabu anw y'a ye k'a fɔ sira surun de don dɔnniya ka taa o ta minɛn kɔnɔ o la dɔgɔkun tɛmɛnen o ni an ka nko karamɔgɔba tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye Coleman Dunston ye ka bɔ Amérique ale bilama ye nko karamɔgɔba de ye sabu ko ɲɛɲinina don n'o ye rechercheur ye a ka ɲɛɲininiw bɛ ɲɛsin n'a farafinkanw de ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ye ɲɛsin ko ma bi Coleman Dunston ni bɛɛ bɛ wele ko Adama Diallo farafinna i ni jɔ. Nba i ni jɔ. Nba. Dɔgɔkun tɛmɛnen i tun bɛ an ka jɛmukan kɛnɛ ka Cherifla jakan ale kɔnɔna na yan nɔ bi i bɛ an ka kɛnɛ fɛnɛ kan yan sisan i ka o donko kumaw bɛɛ la an y'a faamuya k'a fɔ i ye ko ɲɛɲinina de ye an b'a fɔ ko tirinina i ka tirini a ɲɛsinen bɛ mun de ma. Ayiwa bon i b'a dɔn ni b'a fɛ ka i ka doctorat le kɛ n'i bɛ Amérique fo i ka fɛn fitinin dɔ sugandi i bɛ se ka lɔnni i bɛ se ka gafe dɔ bɔ ka o lɔnni yira mɔgɔ wɛrɛ la ka an ma se ka fɛn min faamu i bɛ se ka gwɛrɛ la ka sɔrɔ ka laɲini fɔ mɔgɔ wɛrɛ ye donc ne kɔni ne ye min sugandi o le ye nko ye nka ni n b'a fɔ ko nko ne kan tɛ nko sɛbɛnni le ma dɔrɔn dɛ ne kan bɛ nko kalanden nko karamɔgɔ ani nko mɔgɔ bɛɛ min bɛ ka nko sɛbɛ min bɛ ka nko fɔ ani fana mɔgɔ min b'a fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka n'a ka nko kalan ani ka baara kɛ n'o ye donc ne tun b'a fɛ ka kuma nko jɛnsɛn le kan k'a fɔ ko nko ye a bɛ sira jumɛn le kan bi bon an b'a dɔn ko a dilanna fɔlɔ bon 1949 fan fɛ bon mais a dan tun tɛ o ye an b'a dɔn ko a yɛrɛkɛra ka taa yɔrɔ caman na donc n tun b'a fɛ ka o faamu mun kosɔn nko bɛ ka yɛrɛkɛ hali bi ka tugu i b'a dɔn farafɛnw dɔw tun bɛ yen o fana o ye sɛbɛnsun dilan o ye sɛbɛnliw bɔ fɔlɔ nka o sɛbɛnliw an tɔw labaara bi donc mun kosɔn nko diyara mɔgɔ ye mun kosɔn an bɛ kɛnɛ kan bi ele ne ka kuma k'a fɔ ko ni ye nko jɛmukan dɔ ye i m'a ye donc cɛ na fɔdɔ ye Solomana Kante cɛ min ye nko sɛbɛnli dilan a ye ko dɔ kɛ mais kɔfɛ mɔgɔ caman bɛ ka tugu ale kɔ donc ne tun b'a fɛ ka o faamu mun kosɔn ni bɛ k'a kɛ. Ayiwa a y'a fɔ sisan k'a fɔ ko i tun bɛ ka o de fɛ i nana don a kɔnɔ i ka rechercheurs ni ɲɛɲininiw kɔnɔna na i ye jamana caman kɛ farafinna kɔnɔna na wa. Kɔni i b'a dɔn comme ne ye jula dɔ ye bon n jamu kɔni Diallo ye nka n fa ale tun ye fila ye mais n bamuso ale tun ye jula ye olu kɛra sababu ye n ma filakan lɔn cogo o cogo ne ye jula ye ne tun bɛ bobo jula so donc ne ka recherche ni ne y'a daminɛ bobo 2012 n bɔra France tuma min na ka ko segin farafinna ka tugu n tun ye Burkina 2009-2011 mais n ko segira 2012 n ko sɛbɛnni ni n bɛna taa filɛ yala a bɛ fɛngɛ Burkina ka tugu n tun ma deli k'o ye
ntara bobo juta ntumbe bara wele la nga nko ni ye wati do soro mfana mina nko nyanyine bon ntara mo nyine ga yala ebe nko don chama ba foko nko ye akorogodi bon sababu mandogo ne do nyine ga le saraka fonye bo abe nko karamo dolo bo ya ka numero dimma ya wele ka soro ka ta ale fe ka broke ani fon ako be kalankela yoro dola ntara bon ay logo kun fla kenyon fe su nu tumeta oka wala da fle kalo kalambe ke chokomna bon karande on fana o sona ko ebe sekana amena kalanke nyon fe bon kofe 2013 nko shegira nana bamoko ya netunye nko karamo chamado kata oka bara fle don ntara arajo fenga jemukando la fana ka soroka ka bon barabe ke chokomana mais fami gidaraye ole tunye kata fenga karanta le kono katugu amba lonko nko be ka jensen aradio le sempe amba donko akaramo be nga ntu ba fe ka don mude be ke kalambon kono wala sa juma le kadi kalandon ye fenga karanta yere kono katugu ni be baleku kalan e korson kono ne della ka sigi ne della ka mogo kara ne della ka fem bebe ke chogomna nsera ka don ani fana ayaye baleku kala ama fanga soro nko be ka fanga soro donc ne tumba fe ka do akono ka lon bon nambe kalambona ambe duman le fo mogo be kalanke chogodi bon ne hagla tumbe se kan deme wala sa nka se ka nko nyaye donc ne ya okay bamako ka soro ka ta kankan ne tumbe ntuntara amba don nko a damana yoro atumbe bate fanfe donc kam manika kan tunka gbele masega manika kan long bereke bamananga me ebe jula kan me nga ite manika kan don kosebe ma don kosebe nga ya iba don ni sera ka kan bolon be faranyo kan abi kala noya donc nko mina ta kankan ka tuka oka bon wati ke wala sa oka kuma mbanya ye fana aiwa donc ni okay bon ka soro kata bobo tuguni bon 2015 ne tuntara Abidjan ne tumbe bara werela otuma ntunye nka doctorani ntunya lalo doni nga bon weekend dola ni bara tunde ne tuntara nko karamo do fo ka borokene donc ne sera ne koni sera mata sekata yorobela atunka dine kata Conakry atunka dine kata San atunka dine kata Kuchala mbalo nko karamo ne bora ibalo internet semfe ne bora akalama ko be fambe fe ale dobe Asie dobe Amerique dobe Europe mais ne sera kata yoromna farafina ya ole bon Bamako Bobo Abidjan ani Kankan aywa an bɛ tele Cherifla bɛɛ lajɛlen filɛbagaw an b'a fɔ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ko hali bi ko ani an ka nko karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye Ameriki ka ye ni a bɛ wele ko Coleman Donaldson Adama Diallo farafina i ye i da se a ma sisan k'a fɔ i ye nin wulikajɔ ninnu kɛ e ɲɛ bɛ sira jumɛn de la farafin kɔrɔ minnu bɛ yen sabula an b'a ye k'a fɔ an ka kalandenbaw olu tigɛ nin nko in ye mais kalanbaliw ale ni minnu ye fitinin kalan olu de bɛ ka nkoko in ɲɛ kosɛbɛ mun de kɛlen don ka nkoko datugu an ka dɔnnibagabaw ma bon i b'a dɔn an bɛ se k'a fɔ ko sabu caman b'a la bon ne fɛ kɔni ne sera ka min faamu ne ka terinin sanfɛ o le ye ko mɔgɔ dɔw bɛ yen o tɛ k'a fɔ ko degun dɔw bɛ farafinkan na ka tugu kabi tuma jan mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko farafinkan ko kan ɲanama tɛ o b'a fɔ ko kan ninnu sariya t'o la o b'a fɔ ko kan ninnu o tɛ sɛbɛn donc o t'o jate la mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen b'a fɔ ko ne bɛ Ameriki mɔgɔ b'a fɔ e bɛ dialecte jumɛn de fɔ ko dialecte wa ko e bɛ farafin dialecte jumɛn fɔ ko dialecte tɛ dɛ ko kan dɔ anglikan bɛ cogo min na faransikan bɛ cogo min na fɛnkɛ bamanankan fana bɛ ten o bɛɛ ye kan bɛɛ n'a sariya ye a kɔnɔla la bɛɛ n'a lihala ye an kana fɔ ko i b'a dɔn ne fɛ k'a fɔ ko dialecte o le ye k'a lagosi k'a lagosi mais o sababu tɛ i b'a dɔn mɔgɔ bɛ to ka kan jate cogo min na bi a ma
ama o faamuya cogo ama wolo bi a bɔra fɔlɔ kabi tuma jan katugu i b'a lɔn jɔnya ani colonisation ani ko jugu caman min kɛra farafinna yan o tuma faragwɛw ani mɔgɔ min tun bɔra kɔ kan o caman ba le tun b'a fɔ ko farafin ko ale tɛ kan yɛrɛ fɔ o tun bɛ dɔgɔya min o tun bɛ bɔdɛbɔ min kɛ farafinw kan o tun b'a kɛ o ka kan fana k'o lagosi k'a fɔ ko bon farafin tɛ mɔgɔ yɛrɛ ye farafin an bɛna kɛ jɔn ye walasa ka mɔgɔ kɛ jɔn ye fo k'a fɔ ko mɔgɔ yɛrɛ tɛ i b'a kan gosi mais i b'ale gosi fana mais ni ka o mɔgɔ lagosi wajibi lo fana i b'a kan lagosi donc ni o faamuya cogo a bɛ an fɛ dunuya kɔnɔ hali bi bon ne hakilila farafinw yɛrɛ dɔ bɛ yen o hakili a tora o kɔnɔ dɔɔni u ka lagosili ni ani bɔdɛbɔli ni fɛn dɔgɔyalima ninnu de tora farafinw yɛrɛ kɔnɔ ka u ban u ka kan na ka sɔn k'u ban u ka kan na i b'a dɔn ne tɛ se ka kuma mɔgɔ nɔ na olu bɛ se k'a fɔ o bɛ ka o ka kan lagosi mun na ne tɛ se ka n da kala mais ne b'a fɛ k'a fɔ ko dunuya kɔnɔ an bɛ fɛn min fɔ farafin kan an t'o fɔ faragwɛw kan ani ne hakilila ni y'a kɔlɔsi k'a lajɛ i bɛna fɔ ko ale bɔra fɔlɔ ko ninnu na i n'a fɔ jɔnya ni colonisation donc i b'a dɔn bi bi na o waati tɛmɛna bi ne fɛ kan kɛra nafɔ yiriden ka tugu bɛɛ n'a kan mɔgɔ bɛɛ bɛ wɔlɔ ka kan dɔ fɔ kan ni ko bɛna kalan kɛ i bɛ kan ni i b'a nafa bɔ ka tugu yiriden a bɛ sanfɛ a sigilen bɛ yen mais ni ma taa a yiriden tigɛ ka taa ka dumu i t'a nafa sɔrɔ a bɛ sigi yen lɔn dɔ a bɛ bɛn ka toli donc farafin kan fana bɛ ten denw o bɛ kan le fɔ an bɛɛ bɛ kan kelen de fɔ i m'a ye ne tun bɛ bobo de la so an bɛ tun bɛ an tun bɛ kan le fɔ yɔrɔ bɛɛ la an bɛ taa fɛnkɛ sugu la an bɛ julakan fɔ an bɛ lu kɔnɔ an bɛ kan de fɔ mais sisan munna ni ko i b'a fɛ ka taa kalan kɛ e tɛ se ka kan de fɔ i b'a dɔn ne tun bɛ baara kɛ yɔrɔ min na an tun b'a fɔ ko mɔgɔw ka balikukalan kɛ ne yɛrɛ tun bɛ mɔgɔw donc ne tun bɛ o baara le kɛ la ka mɔgɔw dɛmɛ mais lɔn dɔ ne bɔra balikukalan yɔrɔ nin na n ko ne bɛ taa foli kɛ ekɔliso na n taara collège tun dɔ ne taara yen ne ye den dɔ ye n ɲɛ b'a la a jɔlen bɛ kɛnɛ kan a bɛ tile kɔrɔ mais o tuma tilegan tun dɔ donc a sigilen bɛ a bɛ ka wɔsi n gɔrɔla fɛnkɛ mɛtiri ninnu ma k'a sɔrɔ n gɔrɔla o la ko ɲininka munna den nin munna a jɔlen bɛ o la a ko a ye julakan fɔ aw bɛ k'a fɔ ko mɔgɔw ka bamanankan de fɔ mais ni balikukalan mɔgɔw ka wari dɛsɛra dɔrɔn ni denmisɛnninw kɔni ko k'u bɛ bamanankan fɔ dɔrɔn o b'u bɔ k'u jɔ tile kɔrɔ de ko f'u ka kuma tubabukan kuma ma ban i y'a ye donc ni a kɛra ani fana o kɔrɔ ko politiki yɛrɛ a man tilen ne yɛrɛ bɛ baara kɛra fɛnkɛ Burkina ka gouvernement ye o gouvernement y'a fɔ ko an bɛna politiki dɔ sigi o politiki olu ye ko mɔgɔw ka balikukalan kɛ sisan i bɛ taa o ka gouvernement kelen o yɛrɛ ka ekɔliso la mɔgɔw min bɛ baara kɛ yen olu bɛ ni mɔgɔw ka o kan fɔ o b'o bɔ kɛnɛma ko o b'o gɛn donc fɛn nin a ma ɲa a ma jɛ donc ne kɔni bon n b'a dɔn ko ni faamuya a b'an fɛ hali bi donc fɔ an ka ni bɔ k'a fɔ ko bon kan babaw nu a ma kɛ i b'a dɔn ni bɛ faragwɛw ɲininka o bɛna fɔ ko kan ka ca farafinna o tɛ se ka ɲɔgɔn faamu yɛrɛ fo ka tubabukan fɔ o b'o miiri ka tugu an b'ale fɔ a ye ko yala n'i bɛ Bamakɔ fo i ka tubabukan fɔ ka tugu o sɛw ka ca o tɛ se ka ɲɔgɔn faamu n'o ma tubabukan fɔ ja n nana farafinna tuma min na mɔgɔ si tɛ tubabukan fɔ n bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ bɛ bamanankan fɔ sabu sisan ni y'i faamuya Adama Diallo n'i bɛ Europe jamanaw kan ani Amérique gun ninnu kana la i b'a mɛn de ko walasa farafinw ka ɲɔgɔn faamuya f'u ka kuma tubabukan de la o b'a fɔ ten o b'a voilà mais n'i yɛrɛ nana i b'a ye k'a fɔ tubabukan yɛrɛ tɛ ka fɔ yan i b'a dɔn ne teriw n'o nana o b'a fɔ a tun ka di ne ye ka bamanankan dege ne bɛ tubabukan fɔ mun na a nafa ye jumɛn ye
fo ni b'a fɛ ka gwɛrɛ fonctionnaire dɔ la ka sɔrɔ ka bon fonctionnaire baara kɛ mais ni b'a fɛ ka mɔgɔ dɔn ni b'a fɛ ka taxi ta ni b'a fɛ ka bon hali ta école la écoledenw bɛ to ka faamuya sɔrɔ kan min na olu ye bamanankan ye maître bɛna kuma tubabukan na kɔfɛ denw bɛ ka ɲɔgɔn kuma bamanankan na ka ɲɛfɔli di ɲɔgɔn ma donc munna i bɛ kɛ i sɛgɛn gansan wallahi e bɛ école kɔnɔna na maître b'a fɔ tubabukan na denmisɛnninw yɛrɛ b'u dada ɲɔgɔn tulo kɔrɔ k'a fɔ bamanankan na ne delila k'o ye caman donc i b'a dɔn ne bɛ bɔ yɔrɔ min na o tɛ yen dɔw bɛna fɔ ko kɔlɔma e ye gawo ye i ma se k'a dɔn ko a bɛ tɛ farafinna ko e ye gawa ye bon ale ye tiɲɛ ye ne tun t'a dɔn ne nana tuma na n tun t'a dɔn kɔni n y'a ye tuma min bon a baarala n na munna a bɛ ten mun kosɔn a bɛ ten bon olu kɛra sababu ye n bɛ ɲɛɲini le kɛ hali bi an filɛbagaw an bɛ a fɔ ye ani kɔlɔmani Donaldson don ka bɔ Ameriki n ko karamɔgɔ don n ko karamɔgɔ walima n ko kalanden bon i b'a lɔn n ko kalanden le ka fisa n'o tɛ ni k'a fɔ ko karamɔgɔ ne b'a lamɛnna fana n delila la kɔni min ka ɲi o le ye kalanden ye n ko ye sɛbɛnni ye an y'a fɔ an bɛ n ko sɛbɛnni ko kuma de la ale ni sɛbɛnniw ye sɛbɛnni caman ye diɲɛ kɔnɔ ale ni sɛbɛnni tɔw ye différence jumɛnw ni ɲɔgɔn cɛ bon i b'a dɔn ni kɛra linguiste ye e bɛna fɔ ko sɛbɛnni bɛɛ bɛ se ka kan bɛɛ sɛbɛn mais dɔw kɔni o bɛnna dɔw ma ka tɛmɛ dɔw kan bon fɛn min ka ɲi fɛn n ko sɛbɛnni la olu ye ko o ye taamasiyɛn dɔ ladan o y'o dilan walasa mɔgɔw ka se ka kamasiri bɔ ɲɔgɔn na bon an b'a fɔ tubabukan na le ton ka tugu ton tɛ tubabukan na ton tɛ anglɛkan na i b'a fɔ Coleman i b'a fɔ Coleman a bɛɛ kelen kɔrɔ tɛ tiɲɛ i b'a fɔ tubabukan na ko Coleman arabukan fana bɛ ten i b'a fɔ ko bismillahirrahmanirrahim k'a fɔ bismillahirrahmanirrahim mais n'i y'o fɔ bamanankan na dɔrɔn a bɛ tiɲɛ n'i ko jala ani b'a fɔ ko ba an b'a dɔn ko o tɛ kelen ye bon olu kosɔn ne b'a fɔ ko n ko sɛbɛnni ni i b'a dɔn sɛbɛnsun bɛɛ bɛ se ka kan bɛɛ sɛbɛn mais dɔ bɛnna dɔ ma ka tɛmɛ dɔ kan bon m'a lɔn bɛna fɔ cogo min na a kɛra nɔ fɔ dɔ a bɛ ka tugu i b'a lɔn arabu o ka sɛbɛnsun ni a bɛnna o ka kan le ma kan yɛrɛ lihala bɛ cogo min na i b'a lɔn racine bɛ o ka kan na bon i bɛ se k'a fɔ ko n'i ye fɛngɛ consonne ninnu ta i bɛ fɛngɛ voyelle yɛlɛma ka kuma yɛlɛma mais o tɛ voyelle yɛrɛ sɛbɛn mais a bɛ bɛn o ka kan le ma bon mais sisan ni bɛ fɛngɛ mandenkan le filɛ bon an b'a dɔn ko n'i b'a fɛ mɔgɔ ka se ka ɲɔgɔn fɛ joona fo i ka kamasiri le sɛbɛn bon n'ale mu ton ayiwa Adama Diallo Coleman welekan jumɛn b'i bolo ka fɔ farafinw ye i b'a dɔn ne ye denmisɛn ye n tɛ se ka fɛn caman fɔ n'aw kɛra cogo cogo an ka zana la zanda b'a fɔ ko denmisɛnnin bɛ mɔgɔkɔrɔba ladi hali n'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔba bɛ denmisɛnnin ladi mais zana fana b'a fɔ ko denmisɛnnin bɛ se ka mɔgɔkɔrɔba ladi hali denmisɛn dunnancɛ dɔ ya ayiwa basi tɛ bon donc n bɛ se ka mɛn fɔ bon fɔlɔma n b'a fɛ ka n foli lase aw bɛɛ ladeni ye ne ye mɔgɔ kolon ye nka aw bɛɛ sɔnna k'an lamɛn a diyara n ye a ni ce n'o tɛ bon i b'a dɔn ne kɔni ne b'a fɛ ka mɛn fɔ o le ye ko n ko kalan nin ani n ko lama mɔgɔ min bɛ n ko kalan n ko mɔgɔ ninnu o jidelen ne cogo min na ne fɛ cogo o cogo o bɛna ɲɛtaga sɔrɔ donc mɔgɔ n'o y'a ye ko gouvernement ma wari di u ni mɔgɔ y'a ye o b'o lagosi o kana hami ale la ka tugu olu bɛ sira min kan sira b'a lɔ i b'a lɔn n'an bɛ jamana tɔw filɛ Chine Inde minnu tun ye colonisation fana muɲu o caman ba o ye o yɛrɛ ka kan ta ka o yɛrɛ ka kan ta ale kɛra sababu ye o sera ka ɲɛtaga sɔrɔ donc ne hakili la an bɛ ale fana bɛ sen na yan farafinkan an bɛna mun baara kɛ n'o ye donc mɔgɔw aw k'aw jija
ka o yere ka kan sɛbɛ a kɛra filakan o a kɛra bamanankan o a kɛra marakakan o kan o kan i man kan ka miiri ko ne tɛ se ka baara kɛ n'o ye ne tɛ se ka lɔnni sɔrɔ n'a ye ne fɛ kan bɛɛ bɛ se ka lɔnni dilan kan bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu e bɛ lɔnni sɔrɔ ayiwa an b'i fo k'a fɔ ko i ka wele kan laban min bɛ yɛrɛ fɛ sisan ka fɔ farafinna mun kɛra i la n'o diyara i ye farafinna mun kɛra i la n'o ma diya i ye ani i ye mun ye n'o diyara i ye i b'a dɔn ne kɔni ne fɛn caman ba le diyara n ye yan ne sera yan tuma min na n tun tɛ foyi lɔn n tun tɛ julakan lɔn n tun tɛ bamanankan dɔn ani hali e bɛ taxi ta cogo min na n ma dɔn donc mɔgɔ hali ni ne m'o dɔn mɔgɔ sɔnna ka n dɛmɛ ka n minɛ ka ɲɛ donc mɔgɔya kɔni bɛ farafinna mɔgɔya min bɛ farafinna a y'an bɛɛ dan i b'a dɔn bon i bɛ se k'a fɔ ko tuma caman yan nafolo tɛ yen mɔgɔw bɛna fɔ ko wariko bɛ yen nka mɔgɔya min bɛ yan a ɲɔgɔn tɛ dunuya kɔnɔ donc ni kɔni a diyara n ye kosɛbɛ donc hali bi n foli bɛ farafinw bɛɛ ladinen ye min ma diya i ye min ma diya ne ye wa funteni ko nin i b'a dɔn aw ka tile nin kabako dɔ ni ko ne bɛ to yan a ka gɛlɛn dɛ ne bɛ san kelen san fila a ka ɲi i b'a dɔn a bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ waati min na dunuya bɛɛ ka kan ka bon essence ko an bɛ to ka gazole la ni fɛnw san fo an ka ni dabila dɔɔni dɔɔni n'o tɛ dunuya yɛrɛ bɛna ɲagami an b'a dɔn réchauffement climatique kabako dɔ i m'a ye fɛnkɛ sanji tɛ na tuma dɔ la a bɛna fɛnkɛ dunuya bɛ ka yɛlɛma mais ne fɛ o sababu kɛra adamaden yɛrɛ ka kɛ walew ye donc na tile min ka fari yan ale koba ye ka tugu a bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ plaque solaire belebeleba dɔ sigi ka sɔrɔ ka o ta min bɛ bɔ tile la an b'o waleya ka kɛ bon énergie ye an mako tɛ fɛnkɛ essence ni donc hali ni a bɛ n tɔɔrɔ o kɔrɔ tɛ ko aw tɛ se ka waleya ka kɛ fɛn ɲuman dɔ ye ayiwa o de diyara i ye sisan an y'a fɔ ko i ye mun ye fɛnɛ n'o o ma diya i ye bon i b'a dɔn ne tɛ se ka fɛn caman kɔrɔfɔ fɛn min ma diya ne ye dɔrɔn o le ye ko hali bi farafinkan o ma bonya o ma o ka ne fɛ ne hakilila o ma o ka lo yɔrɔ sɔrɔ bon i bɛ taa fɛnkɛ farafin jamana caman na munna faragwɛw bɛ se ka taa farafinna ani o tɛ farafinkan kalan a tɛ se ka kɛ bɛna Ameriki ni i ma anglikan kalan mais munna ne ka taa Ameriki wajibi de don ne se ka to yen fo n ka anglais dɔn mais tubabuw bɛ na yan walima caman ba u mɔgɔ foyi tɛ kan yen nɔ u b'u ka baaraw bɛ kɛ san 5 san 10 ka taga ne bɛ mɔgɔ dɔn min tuma dɔ la mɔgɔw bɛ to ka san 40 le kɛ yan mais o ma hali bamanankan foli hali marakakan foli hali filakan foli o ma si lɔn n'i bɛ se k'a kɛ cogo di i m'a ye ne fɛ ni le bɛ dunuya kɔnɔ o kɔrɔ ko diɲɛ a tilennen tɛ donc n b'a fɛ ni ka yɛlɛma ka bɔ yen ayiwa Adama Diallo Coleman Donaldson ka bɔ Ameriki an b'i fo k'a fɔ ko ala ka sigili wɛrɛ yira an na ala k'i ɲuman se aw ka jamana kan ko n bɛ i fa cɛkɔrɔba ani musokɔrɔba ko n b'u bɛɛ fo comme Amerikikaw bɛɛ fo n ko ka laseli filɛbagaw Cherifla jakan na nin de kɛra aw tulo na aw ɲɛ garijɛgɛ ye an bɛ aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ma bi kunɲɔgɔn ni o bɛ bɛn o fɛnɛ don na a bɛ fɔ o ma ko senɲɔgɔn tɛmɛnen an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan nɔ n ko karamɔgɔ wɛrɛ bɛ kɛ kɛnɛ kan nɔ ka ɲɛfɔli wɛrɛ k'aw ye ala k'o don jira an na aw ni jɔ ala ka jɔ sabati k'a to an ma aw ni ce